Mali kono Mali ko ka foli ani waliɲumandɔn o y'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ta ye fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. Bi ye juma ye utukalo tile 29 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka finitigilakaw ka kalanso ba mun ni o bɛ an ka faba kɔnɔna na École de guerre du Mali fɛn min ye ale 4e promotion kɔni olu k'u ka kalan kuncɛ kunungo alamisa utukalo tile 28 san 2025 kɛnɛ mun kan an ka jamana minisiri mun ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana lakanani ni jamana kɔkɔrɔdonni ma ni o ye ministère de la défense et des anciens combattants o ɲɛmaya bɛ général de corps d'armée Sadio Kamara bolo ale tun ye kɛnɛ denfa ye. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye finitigilaka ɲɛma maa 25 bɔɲɔngo olu de ye kalo 11 kɛ nin kalan yɛrɛ hukumu kɔnɔna na. O maa 25 la fɛn min ye Burkina Faso finitigilaka maa 5 o bɛ a la fo ka taa se Niger jamana ka finitigilaka maa 5 o fana bɛ a la. Mali ka finitigilaka ye maa 15 o bɔɲɔngo o maa 15 la fɛn min ye musolaka 1 o bɛ o la. A yirala k'a fɔ fɛn min ye nin finitigilaka maa 25 ye u kalanna fɛn min na o de ye kɛlɛ fɛɛrɛw ani kɛlɛ tagabolo terrain sanfɛ walasa donna nataw la u bɛna bila kɛlɛbolo ɲɛma walasa fɛn min ye basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana fantan ani 4 kɔnɔna na cogoya mun na. Ni wagati in na an bɛ taa Kidali marabolo ale kɔnɔna na fɛn min ye Kidali gouverneur ni o ye général Gamu ye ale tɛ maa dogolen ye an ka jamana o kɔnɔna na. Ale tun ye so dɔ jɔ fɛn min ye Tagalutikaw olu fɛ yen nɔ an ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ fɛn min ye Bamaci jɛkulu mun bɛ yen ni a bɛ wele ko FLA olu kɔni kɛra sababu ye ni ka nin sokofɔtan yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ci bɔgɔbɔgɔ. Kunnafoniyaw an y'an bɔ an balimakɛ yɔrɔ ni o ye Sodi Age. Bamako faba ale kunnafoniya olu la araba tɛmɛnen ni o bɛnna utukalo tile 27 ma an ka lakana tigilama mun ka baara ɲɛsin bɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma brigade d'intervention mobile ni o ye BEMI ye olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye tɛgɛda kɛ fɛn min ye fura carton 1155 kan. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko nin fura kofɔta nin yɛrɛ tali tun bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye ka dangarikɛ buna adamadenw ka kɛnɛya la. O de hukumu kɔnɔna na u ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan araba tɛmɛnen utukalo tile 27 zone industrielle ale kɔnɔna na ni ka t'i tɛgɛ da nin fura kofɔta in yɛrɛ kan. Ni wagati in na an bɛ taa kɔkan kibaru la fɛn min ye Faransi jamana fo ka taa se Royaume-Uni ani Allemagne jamana olu kɔni b'a la ka wulikajɔ sigi sen kan ni ka Iran jamana olu sɛgɛrɛ k'u b'a ɲini Nations Unies fɛ a ka ɲangini ta ka Iran jamana o sɛgɛrɛ ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Iran jamana kɔni b'a fɛ ka mugujugu o labɛn ni o bɛ wele nanzarakan na ko bombe nucléaire u ka wulikajɔ yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye fɛn min ye Nations Unies k'a ɲini o fɛ u ka jangili ta ka Iran jamana o sɛgɛrɛ. Ayiwa Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da kulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi.